farafina ɲɔgɔn kun bɛ ba sɛnɛdɔlɔntan ko kun kan kan Côte d'Ivoire b'a fɛ mɔni saba min bɛ sen na Côte d'Ivoire jamana kan kabini sibiri tɛmɛnen janvier kalo tile 13 san 2024 na a bɛ k'i sɔn poule E la kunu korogo Mali ye se sɔrɔ Afrique du Sud kan celu fila o kɛra Mali ta ye Afrique du Sud kanankolo a kɛra nisɔndiya ko ye kunu sufɛ Abidjan bɔlɔn kɔnɔna na maliden minnu bɛ yen olu fan fɛ Alpha K VOA tɔgɔ la Abidjan. K'a sɔrɔ miniti 45 fɔlɔ kɔnɔ Abidjan jamalajɛ yɔrɔw caman tun sumalen don ko Mali ka samatasɛgɛw tɛ ka se k'u yɛrɛ sɔrɔ Afrique du Sud bolo. Abidjan Palais de la Culture kɔnɔ jamalajɛ yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen labɛnna CEDEAO jamanadenw fɛ. Mali ani Afrique du Sud ka nin ntolantan in tilancɛ fɔlɔ selen Bakari Kone ko degibi karamɔgɔ kan ka yɛlɛma don tagabolow la. An ka lamɛn. An ka bi fila bɛɛ raté n'Ala sɔnna deuxième mi-temps na si la changé sɔrɔ n'a ye sixième samedi an bɛ se ka gagner. Bon ambiance ka ɲi kosɛbɛ parce que maliyɛnw bɔra kosɛbɛ fan bɛɛ fɛ. Mohamed Jakite fana ko ale hakilina ye o kelen ye. Bon premier mi-temps bon bɛɛ sigilen kun bɛ n'a ye cogoya min na a ma kɛ tan quoi parce que ça c'est une première fois. Bien, mais le sang malien ça reste toujours. Jamalajɛ yɔrɔ dɔgɛrɛw la nisɔndiya kelen in de tun bɛ yen furancɛ in kɔfɛ samatasɛgɛw ye fɛrɛ falen miniti 60 Hamari Tarawele ye jɔ dayɛlɛ 13 villes kɔnɔ maliyɛnw bɔra fan bɛɛ ni ka girin miniti 6 kɔfɛ Lassine Sinayogo ye filanan don o kɛlen dɔ farala nisɔndiya kan Abidjan siraw sanfɛ kulekanw dɔrɔn de tun bɛ ka mɛn. Vraiment ka denmisɛnninw ye baara kɛ n'u waleɲuman dɔn u ni ce u ye faso kunna wolo. Ni ɲɔgɔn kunbɛn fɔlɔ in kɔfɛ Abidjan supporters ko u n'u labɛn ka kalo tile 20 kɔnɔ Mali ni Tunisie kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ. Alpha K VOA Bambara tɔgɔ la Abidjan Côte d'Ivoire. Mali ka kulu n'o ye poule E ye jɔyɔrɔ fɔlɔ bɛ Mali bolo tile fɔlɔ tɛmɛnen kɔ Namibie jɔyɔrɔ filanan ale ye se sɔrɔ Tunisie kan kunun celu 1 kanankolo ka kɔn Mali ni Afrique du Sud ka ɲɔgɔndan ɲɛ poule D la Bouakekaw fɛ yen Burkina Faso ye se sɔrɔ Mauritanie kan celu 1 kanankolo k'a ka kulu jɔyɔrɔ fɔlɔ ta Kader Traoré VOA tɔgɔ la Bouaké. An bafla ani mugan saba ɲɛkɔrɔ Burkina Faso ale ye kunkɔrɔta sɔrɔ Mauritanie ka cɛbɔ ɲɛfɛ celu 1 ani 0 Burkina Faso ka bi o donna ni Bertrand Traoré ye penalty la kama sɔrɔ ballontan kɔni o tun bɛ ɲini ka nɔgɔya a siɲɛko fɔlɔ de nin ye ni Burkina Faso bɛ sera ka kunkɔrɔta sɔrɔ o ka senatulontan fɔlɔ la kanu na Etalon ka jɔdatugula Hervé Kofi ale kɔni a y'a lɔyɔrɔ bin bɔn sabu siɲɛko 2 ɲɔgɔnna na ale sera ka Moriabitunu labali olu ka jɔ ci an ka Hervé Kofi lamɛn. Bon, en tout cas, ma la fo parce que ma nɔgɔya terrain en tout cas mɔgɔw kun fan no supporters nana ka bɔ yɔrɔ fan bɛɛ la et u nana ka na motivation fana d'an ma voilà an sera ka kɛlɛ kɛ fo ka taa victoire sɔrɔ an n'u ka mina ko kɔnɔ en tout cas an kun fɛ ka kunkɔrɔta sɔrɔ match ni ban na parce que an ka poule la voilà minnu kɔnna ka jouer an n'u ye o ma se ka victoire sɔrɔ donc an n'u fana profiter n'ale ka victoire kelen kɛ voilà ma la fo en tout cas an continuer ka baara kɛ voilà ka match tɔ parce que match tɔ fana kɛ gɛlɛya ye donc an b'o kɛlɛ kɛ ka se ka bɔ poule la joona joona. Hali n'a sɔrɔla Bertrand Traoré ale ka jogini ma nɔgɔya kosɛbɛ ale ye dɛmɛba de lase a tɔɲɔgɔnw ma Hervé Kofi y'o ɲɛfɔ an ye. An bɛɛ b'a dɔn Bertrand bɛ min kɛ an ka équipe ye voilà an bɛɛ b'a la o ye ɲuman min kɛ an ka équipe ye voilà donc a nana yɛlɛla a y'an dɛmɛ en tout cas an b'a la fo voilà an b'a la fo on espère que match nataw voilà an ka ladari min a ka se ka na 100% a ka se ka kɛ forme na voilà ale ni Dango fana kana se ka an fana dɛmɛ voilà an ka se ka ɲɛtaga sɔrɔ hali bi. Senatulontanla min ye ŋanaya sɔrɔ n'an b'ale wele ko homme de match Mauritanie Burkina Faso cɛ o ye Blati Touré ye ale bɛ taa ni kɛ cɛmancɛ la Burkina Faso ale bɛna Algérie kunbɛn a ka senatulontan filanan na sibirilon janvier kalo tile 20 natara nin tun ye Kader Traoré kumakan ye ka bɔ Bouaké VOA Bambara o tɔgɔra. Ka sanga ni kanu ko ye halisa Côte d'Ivoire jamana kan bieko gɛlɛya ko kun kan Mohamed Danyogo VOA tɔgɔ la Abidjan. Farafin
Burkina dolantanba n'o ye kani ye mun ye a biyeko ye gɛlɛya camanba de bɛ o ko la. Amidou Igila ale ye gɛlɛya min sɔrɔ an ka o lamɛn. Gɛlɛya bɛ tike sɔrɔli ko la kosɛbɛ. Premier match yɛrɛ tike a banna a bɛ kalo kelen yɛrɛ bɔ. U tun y'a fɔ ko tike tun bɛ feerela en ligne. I mana taa yɔrɔ yɔrɔ tike tɛ sɔrɔ la. Gɛlɛyaba yɛrɛ de bɛ yen. Komi a bɛ kɛla an ka jamana kan, an tun bɛ fɛ ka taa a match ninnu filɛ parce que farafinna kulonkɛ de don. An tun bɛ a fɛ ka a ɲɛnajɛ kɛ ni mɔgɔw ye. Tike tɛ sɔrɔ la. Nka maa minnu bɛ biyeko la u ma sigi ka u tɛgɛ da u sen kan. U wulila ka a ɲɛɲini u ye jaabi minnu sɔrɔ a kɔnɔ an ka o fana lamɛn Masama Sangare fɛ ni bɛɛ b'a wele ko Mama. An kana fɛ de commission tagala mairie la ani poste da la k'a bɛ sɔrɔ yɔrɔ la mais an selen o yɔrɔ la ko biye tɛ sɔrɔ la. An ka mɛnni fana dɔw mais ko mɔgɔ dɔw bɛ ta u b'a feere les billets de 2000 3000 dɔw b'a kɛ 10 000 20 000 a tɔgɔ bɛ ko a bɛrɛ a tɛ yela yɛrɛ mɛn ko a bɛ danni nin la a bɛ danni nin na bɛɛ b'o ta fɔ la ko billet de 2000 3000 c'est devenu à 15 000 20 000 pour les matchs d'ouverture bɛɛ k'u ka bɛrɛ an ka yɔrɔ la. O la sa Fatumata Male ale min bɔra Mali la ka na Côte d'Ivoire jamana kan nin ye a san kelen n'ale bɛ baara la a tun ka di ale ye nin kɛnɛ in fana kan a ka sɔrɔ yen nka gɛlɛya kelenw u bɛ ale kan. Kan biye ko gɛlɛyara dɛ biye dɛsɛra ne yɛrɛ bɛ fɛ ka taga assister mais biye tɛ n bolo mɔgɔ si t'a dɔn bɛ biye sɔrɔ cogo min na. Fatumata Mite kɔni n'ale ta kɔni tɛ biye ko gɛlɛya ale yɛrɛ k'a fɔ ko a musaka ko yɛrɛ sabula biye ninnu olu bɛ a ta Abidjan 600 fo ka taa bila 3000 la. Fatumata Mite. An bɛ sɔn ka taa kani filɛ mais tike ninnu a bɛɛ tɛ sɔngɔ gɛlɛya la sinon ballon bɛ nɔnɔ jo an ya dugu le la a ka di an bɛɛ tu ye ka taa o yɔrɔ la ka taa ballon filɛ mais a sɔngɔ gɛlɛya la donc a se tɛ bɛɛ tu ye ka wari bɔ ka don fɛn gɛlɛn na ka taa sigi ka filɛ. Mun ye kokani ye kulu min sigilen don ka nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen ka olu ɲɛnabɔ olu y'a yira k'a fɔ k'u ye fɛɛrɛw tigɛ o fɛɛrɛ ye jumɛn ye o de k'a fɔ maa kelen i ka tike ta o tɛ se ka tɛmɛ 6 kan match kelen kun kɔrɔ wa nin dolantanba min n'ale bɛ mɛn kalo kelen maa kelen n'i ye tike 30 ta i tɛ se ka fɛn wɛrɛ ta o kɔfɛ. Mohamed Danyoko Iwa Bambara tɔgɔ la ka bɔ Abidjan. Ka fara ne yɛrɛ Siyaka Tarawele kan Korogo an lamɛnnen don VOA bara ɲɔgɔn radio so Albayan kan Côte d'Ivoire jamana kan a kan bɛn waati wɛrɛ ni kunnafoniya kɛrɛnkɛrɛn wɛrɛ ye min bɛ kaniko kofɔ.